Aw ni yakuma ne ni mano sunkalo hakilina ɲuman dili daminɛna i dan ye k'a bila i ka favori la walima i b'a enregistre i kunna waasa ni sunkalo daminɛna dɔrɔn an bɛ kɛɲɛ n'a ye. An bɛ farini kari tɛntɛn n'a sɔrɔla aw ka du ka bon i bɛ se ka taa kilo 1 kilo kilancɛ nka ne ye ka i hakili jigi ka hakilina ɲuman d'i ma. Farini mana kɛ cogo cogo an b'a tɛntɛn dɔɔni an bɛ kɔgɔ dɔɔni k'a la o kɔfɛ an bɛ levure chimique k'a la o ka fununan min bɛ yen nɔ n'a bɛ kɛ gâteau la ta an b'o fara kan ka n'o ɲami ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka n'a ji don. Ji min kɛtɔ filɛ nin ye ala an fɛ tantɔ ne ka ji in bɛ komi i n'a fɔ mililitiri 100 nka a k'a dɔn k'a fɔ ko fariniw ji min cogo tɛ kelen ye i b'a k'a la dɔɔni waasa a ji kana na taa dansago i bolo. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an y'an ka farini gosi kosɛbɛ fo k'a don ɲɔgɔn na nin waati selen na an b'an ɲɛ kekuya waasa an ɲɛ k'a jiko jateminɛ o kɔfɛ an b'a datugu k'a bila kɛrɛfɛla la miniti damadɔ o miniti damadɔ kɔnɔna na an bɛ tulu dɔɔni k'an ka da la a kɛra sogo de ye o a kɛra sɛbu de y'i bolo i b'o kɛ da in kɔnɔna na i bɛ kɔgɔ dɔɔni k'a la o kɔfɛ i b'a ɲami ɲɔgɔn na i kana tulu caya dɛ n'i y'a tulu caya dɔrɔn n'an y'a k'an ka pati kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn bila an ka pati kɔnɔ i b'a tulu kɛ dɔɔni ye dɔrɔn an bɛna na kasatigɛlanw susu ɲɔgɔn na. Kirimugu dɔɔni koriandiri ani poivre kisɛ an b'olu susu ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'a sɔrɔla ko nafɛnmugu wɛrɛw b'i bolo i bɛ se k'olu bɛɛ fara a kan sabula mɔgɔw ka gu tɛ kelen ye olu susulen ɲɔgɔn na an bɛn'o kɛ an ka sɛ in na ka n'an ka sɛ don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. An ka sɛ donnen ɲɔgɔn na kosɛbɛ an bɛna marinade verte k'a la n'o ye marinade binkɛnɛ ye ni wɔlɔfɔw ko ko nɔkɔs ale video kɛlen caman bɛ n bolo n'a sɔrɔla i m'o ye i bɛ don n ka réseaux sociaux kɔnɔna na i b'a video kɛlen sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ n'a ji jigira wagati min na k'a jija an bɛ sɔrɔ ka na poivron tigɛlen k'a misɛnya ani jaba tigɛlen k'a misɛnya an bɛna olu k'a la k'a kolo faga dɔɔni dɔrɔn komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogoya min na an ka jaba an'an ka poivron olu kɔni kolo fagara sa dɛ. An b'ale bila kɛrɛfɛ a ka suma dɔɔni an ka pati filɛ nin an b'a don ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ ka n'a tigɛ k'a kɛ kun ye kun min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma o kɛlen kɔ an bɛ sɔrɔ ka na mozzarella da kɔnɔ fɔlɔ i bɛ mozzarella fɔlɔ de da kɔnɔna na o kɔfɛ i ka sɛ walima sogo i bɛ sɔrɔ ka na o da o sanfɛla la ka sɔrɔ k'a tugu ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ kɔni min selen filɛ nin ye yɔrɔ min pati fila bɛ tugu ɲɔgɔn kan a b'aw jija pati kana na giriya kosɛbɛ n'i y'a kɛ ko pati giriyara dɔrɔn o yɔrɔ b'a fɔ k'a tɛ mɔ nka n'a sɔrɔ furu don basi den kelen t'a la nka komi aw yɛrɛ y'a ye ne tɛna n da in kɛ furu la a bɛ n'a ye ja fɛ sisan i b'a to o yɔrɔ pati ka fɛgɛya waasa n'an bɛ k'a jira a ka se ka mɔ. N bɛna kelen wɛrɛ kɛ ja fɛ sisan waasa a ka se k'a faamuya ani fana i bɛ tulu dɔɔni kɛ i ka plancher la dɛ a nungu yɔrɔ minnu bɛ tugu ɲɔgɔn na dɛ i b'i jija o yɔrɔ nungu o ka fɛgɛya kosɛbɛ waasa n'an bɛ k'a jiran o yɔrɔ ka mɔ yanni yɔrɔ tɔ ninnu kɔni olu mɔ man gɛlɛn fiyewu nka minnu bɛ taa nɔrɔ ɲɔgɔn na ka da ɲɔgɔn kan dɛ olu de b'a fɔ kuma dɔ la k'a bɛ bari i bolo dɔɔni nka i yɛrɛ b'a jateminɛ dɔrɔn i n'a fɔ aw bɛna ye ja la cogoya min na ni nungu giriyala an b'a ye ne y'a nin tigɛ ka bɔ a la k'ale bila kɛrɛfɛla la wa n'a kɛra k'a ma ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ i bɛ se ka farini dɔ nɔɔni ka o ni da la waasa a ka se ka nɔrɔ ɲɔgɔn na ka ɲɛ nka ne ta ye ma se o bɛɛ la. Nin min dilantɔ filɛ nin an fɛ tantɔ n'a sɔrɔla furu b'i bolo i bɛ se k'a don furu kɔnɔna na nka ni furu t'i bolo i bɛ se k'a jiran tan cogoya in na i bɛ tulu dɔɔni dɔrɔn kɛ pɔli kɔnɔna na k'a ni jira tantɔ a bɛ mɔ yɔrɔnin kelen aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛɛ selen filɛ nin ka kelen dayɛlɛ waasa a k'a dɔn k'a fɔ k'a kɔnɔna bɛ mɔ yɛrɛ de nka i tɛ tasuma caya kɔrɔ dɛ i bɛ tasuma bɛrɛbɛ. Nin min dilannen filɛ nin an fɛ tantɔ a bɛ se ka accompagner ni salati ye pomme de terre ani fana a k'a lajɛ a ka vinaigrette dɔ dilan kɛrɛfɛla la o vinaigrette in na sa an b'an jija fana ka mayonnaise dɔɔni k'o la k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ aw bisimila.